kore kɔgɔdugu jamanaw ka gɛlɛnpɛrɛn ta banta fili labanw kɔfɛ kore bayan fanfɛla ani l'Amérique ka l'armée de l'air ye u ka sanfɛ jarasisi kɛ tarata don na. Ntɛnɛndon na Joe Biden taara i ɲɛ da ouragan Fiona ka tiɲɛni kasara n'o kan Puerto Rico a ye dolari nafolo miliyɔn 60 layidu di yaasa ka sigida in dɛmɛ ka kalo tɛmɛnen sanji fiɲɛmaba in kasara n'o labɛn. Donald Trump ye CNN wele kiiriso la ntɛnɛndon na ko u ka dolari miliyɔn 875 sara ale ye ko sabula ko u ye u sinsin u ka fangaba de kan min bɛ u kɛ l'Amérique jabaranisuba ye ka dankari kɛ ale ka politiki baaraw la. Ka da ɲinan ja belebeleba binnen la l'Amérique tilebiyan fanfɛla kan a ka ca ni kɔlɔn 1400 ye minnu ji jara Californie mara la Californie jibonda cakɛda ka fɔ la. Stockton polisi Californie mara la ye a yira k'a fɔ k'u sɔmilen bɛ cɛlamɔgɔ min ye cɛ 5 faga kalo tɛmɛnen ninnu na a cɛlamɔgɔ min si bɛ san 54 na kɛra a mɔgɔ laban fagata ye bi tarata fajiri na polisi ye dolari ba 85 labila a kofɔbaga ye.